Anga foli be an lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. A y'aw bisimila Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan. Kadiatu Traoré. L'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ye a ka cɛbɔya jamanakuntigiya nɔfɛ ko kura laseliw kɛ kunungo tarata wula la. An bɛna laseliw kɛ aw kan laseliw kɛ aw ye a kan jɛmukan kɔnɔna na. Ko dɔnnaw be k'a fɔ ko u sirannen don fɛn min ye Tɔnbukutu n'o ye Mali jamanaba dɔ ye ne Mali seko a n'a dɔnko minan caman be yen nɔ. Ayiwa ko gɛlɛya bɛ kan ka bi a kan ko u jɔrɔlen don. Ayiwa ko ni fɛn ma kɛ a kana taa bɔ UNESCO n'o ye duniya keleya tɔnba ale ka dɔnko ni seko o minan lakanabagaw cakɛda ye ka bolo u kan. Kiev ale ye Moscou jalaki ne ka kasoladenw minnu b'u bolo yen nɔ k'u ta ka t'u bila kɛlɛkɛyɔrɔw la ka da Zambi jamana ka jamanaden dɔ su yelen u ka kɛlɛkɛdenw fɛ Ukraine jamana kan. Ninnu de bɛna fara bi an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan duniya ɲɛfɛ ani Mali kɔnɔna ka tɛntɛ aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ. Ne Kadiatu Traoré fɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segin ko kura ka foli ani tanuni lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye a bɛ Mali kura jɛmukan kɛnɛ de kan ni waati in na ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA so b'a la Washington DC bi arabadonya in na novembre kalo tile 16 la. Ayiwa aw bisimila ani ka foli kɛ aw ye aw ka kulomajɔ la ka tɛmɛ n'an ka jɛmukan ye a yirala k'a fɔ fɛn min ye Donald Trump ye l'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ ale ye a ka cɛbɔya fanga nɔfɛ ko kura laseliw kɛ kunungo tarata sufɛ an fanfɛla la. Ayiwa jigilatigɛba kɔfɛ jateminɛnaw ka fɔla jigilatigɛba waati kɔfɛ ka da u ka politikikuluw ka gaɲebaliyaw kan a tun sigilen tɛ ni min ye. Yala ayiwa nin bɛna kɛ sababu de ye ka minan dajɛngɛ a bolo k'a ka fanga dɔgɔya républicainw ka parti kan wa. An ka Modibo Dambele ka walawalaliw lamɛn a kan. Donald Trump ye laseli kɛ ko a bɛn'i kan bɔ Ameriki jamana ka jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ a siɲɛ 3nan na a ka so Mar-a-Lago, Floride. In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States. Dɔgɔkun kelen u ka camancɛ kalata mun kɛra ni demokratu olu ye Sena jɔyɔrɔ sɔrɔ Sena la nka ali bi ni samasamali bɛ wasadenson 2nan koɲa la a tun jigi dalen bɛ k'a fɔ ko a ka bɛrɛbɛrɛtɔn ni o ye GOP k'olu bɛna sebaya mun sɔrɔ ko a bɛna i sinsin o kan ka sɔrɔ k'a ka jamana ɲɛmɔgɔya ɲinini k'o laseli kɛ yaasa ka se ka a fademaw k'olu ma bɔ a la nka yan'o ka kɛ Trump kiri kɔni bɛ kan ka bɔ a la sisan ka da kan a ye cɛbɔ minnu kɔkɔrɔma don olu ma sebaya sɔrɔ demokratu ɲɛkɔrɔla la. Trump gɛlɛya wɛrɛ fɛnɛ b'a ɲɛma ni o ye sɛgɛsɛgɛli min bɛ senna sariya fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya Ameriki jamana ka kiribulon so ko a ye gundo sɛbɛnfura dɔw ta ka taga n'olu ye a ka so minnu yera minɛn dɔw kɔnɔna la ye a ka Mar-a-Lago so la a ka ladilibagaw ani a kɔkɔrɔmadonbagaw olu kɔni tun y'a ɲini a fɛ ko a k'a to ni u ka camancɛ kalata ninnu banna ka desanburu kalo tile 6 ma kɔnɔ o b'a sɔrɔ u ka wasaden kalata o tako 2nan mun bɛna kɛ Georgie o tɛmɛna yaasa ka sɔrɔ ka hakilila yira nka Trump ale mun kɔrɔtɔlen don ka segi ka na foroba kɛnɛ kɔnɔna la bɛ fɛ ka a fadema minnu fɛnɛ bɔ yen ka olu ɲɔnti ka bɔ yen ni a dɔ ye u ka Floride gouverneur ni o ye Ron DeSantis ale mun sera ka kalata sɔrɔ ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna la ani mɔgɔ caman b'a a ɲinina fɛ sisan u ka bɛrɛbɛrɛtɔn kɔnɔna la ka a k'i kanbɔ Ameriki jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ kelen dɔrɔn de sera ka u ka dɔfɔ kɔnɔna la fanga ta ko sarati 2 kɛ minnu ma tugu ɲɔgɔn kɔ ni o ye Grover Cleveland san 1884 ani san 1892. Again, thank you very much. God bless you all. Thank you. Laselikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko dalilu tɛ o t'an bolo min bɛ se k'a yira k'a fɔ ko furu min kɛra Pologne jamana kan k'a fɔ ko a lawulilen tun don a kama de k'a ɲɛsin Pologne jamana ma. Jens Stoltenberg n'ale ye OTAN secrétaire général ye ale fana ye a fara kan ka seereya kɛ a kan bi araba in na. An ka Mariam Traoré lamɛn. An ka ni jateminɛli fɔlɔw y'a yira an na k'a fɔ ko ni kasara min kɛra ju bɔra Ukraine jamana ka mugujugu dɔ la min ladilannen don walasa ka se ka sanfɛ pankulu ka gosili bali n'a dabɔkun de ye walasa ka se ka Ukraine jamana yɛrɛ lakana ka bɔ mugujugu furuntaw olu ka gosili ma min bɛ ka bɔ Rusi jamana yɔrɔ nin kɛra Stoltenberg ale ka laseli dɔ ye a ka lajɛrɛ dɔ senfɛ min kɛra ani kunnafoni sɛnsɛnnaw cɛ. Our top military commander General Cavoli briefed
Ukraine jamana y'a lase kunu tarata ka fɔ ko mugu fodonta minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ci ka taa u ka jamana ma. Jalaki bɛ bi Rusila jamana de kan. Ka d'a kan k'u ye ni mugu fodonta in ɲɛsin Pologne jamana ma ka sɔrɔ k'a ci. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna nin waati la wa an bɛ ka jaabiw ma kɔnɔ. Jens Stoltenberg ka fɔ la. A y'a da kan ka fɔ ko lajɛrɛ balalen dɔ bɛna sigi sen kan OTAN ciladenw ni ɲɔgɔn cɛ. U jabala la Bruxelles. An b'a jɛya ka fɔ ko nin tɛ Ukraine jamana jalaki ye. Nin kɛra Alliance Atlantique ɲɛmɔgɔ ka laseli dɔ ye. Rusi jamana de kan ka jɔ ni jalaki bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ka sabu kɛ a ka kɛlɛ lakodɔnbali ye ka taa Ukraine jamana ma. Rusi jamana ka ka ni kɛlɛ in lajɔ yɔrɔnin kelen a ye min d'a kan ka fara OTAN ka dɛmɛ kan ka taa Kiev ma. N'o bɛ se ka da u ka jotigiya kan k'u yɛrɛ makaran a n'a ka dɛmɛ ka taa Pologne jamana ma. That this was the result of a deliberate attack. Aiwa ka tɛmɛne kunnafoni ye Kiev ale ye Moscow jalaki ne ka u ka farafina jamanaden kasoladen minnu bɛ minɛlen b'u bolo lalen k'olu labɔ k'u fara u ka kɛlɛkɛdenw kan ka taa kɛlɛyɔrɔ la aiwa Ukraine jamana kan o kɛra ka da Zambi jamanaden dɔ ka su yelen u ka kɛlɛkɛdenw fɛ an ka Mariam Traoré lamɛn tuguni a koɲa kan. Putin bɛ ka farafina gungana jamanadenw minnu minɛlen don Rusila jamana ka bila ka taa kɛlɛ la Ukraine jamana kan. Nin kɛra Ukraine jamana ka ciladen Oleg Nikolenko ale ka laseli ye a ka Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ. Ntɛnɛndon Zambi jamana tun ye u ka jamanaden dɔ ka saya laseli kɛ n'a bɛ wele ko Emekani Nantan Nyaranda n'a si bɛ san 23 la fagara septembre kalo tile 22 san 2022 Ukraine jamana kan. Ko ka sɔrɔ a ma kofɔlen in tun jatilen don kasodenw fɛ Rusila jamana kan. O senfɛ Zambi jamana ye laseli tun kɛ k'a fɔ ko a bɛ ɲiningali kɛrɛnkɛrɛnnen tɛnku Rusila jamana la k'u ka jaabi di u ma ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye min taara k'u ka jamanaden dɔ sɛgɛrɛ n'a tun minɛlen don Moscow ka bila kaso la min tɔgɔ tilala ka ye Rusila jamana finitigiw fɛ Ukraine kɛlɛdaga la n'a tilala ka faga o senfɛ. An bɛ ka nin ɲiningali in jɛya ka ɲiningali in najɛya o de don walasa ka se k'a ka fagali kun dɔn. Nin kɛra Rusila jamana ka minisiri min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ komakow ɲɛnabɔli kunna ka laseli dɔ ye n'a bɛ wele ko Mikhail Bogdanov. Laseli min kunnafoniw la tɛmɛna kunnafoni gafe dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko l'agence de presse publique RIA Novosti ko Afrique jamanadenw ma ka faga jɔyɔrɔ ɲini kɛlɛ la min daminɛna Putin fɛ. Nin kɛra Nikolenko ale ka laseli ye kunu tarata a ko o senfɛ ko Rusi jamana ka kɛ yɛrɛ ye kɛlɛbolo min bɛ wele ko Wagner o ɲɛmɔgɔ n'a bɛ wele ko Evgeny Prigozhin o min ye Rusila jamanatigi Vladimir Putin kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ ye jalakira Ukraine jamana fɛ k'a ye a ka kɛlɛcɛw bila ka taa u ka jamana kɔnɔna la ani ka fara kɛlɛcɛ wɛrɛw kan minnu tun ye kasodenw ye Rusila jamana kan min bɛnkan kɛra layidukanw ye ka taa ni kasoden ninnu ma k'a fɔ ko nafolo kasabi dɔ bɛ d'u ma ani ka dɔ bɔ u ka kaso hakɛ la. O kama Zambi jamanaden ni kalanden tun don min tun bɛ ka subahana mansiw ni mugujugu kɛlɛli kalan n'a bɛ wele ko ingénierie nucléaire tun ɲangira Rusi jamana fɛ k'a bila san 9 ani kalo 6 kaso la kaso min bɛ Rusi jamana ka sigida dɔ la min lakana sabatilen tɛ. Yasa ka jaabi telima ani kɔlɔsili kɛ dansago kɛbagaw ka waleyaw la u ka jamanaw kɔnɔna na Burkina jamanatigi kura Capitaine Ibrahim Traoré ale ye baarabolo kulaw bila sen kan sɔrɔdasiw ye lakana taabolo kan an ka Kader Traoré lamɛn a kan. Burkina Faso ka lunatɛmɛ fanga ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré ale ye yɛlɛmani ani ɲɛbɔli kura don finitigiw ka cɛnkulu ani u ka dagaw ra an bɛ wele ko bataillon ani région militaire ni yɛlɛmani kura ninnu kɔnɔ sorodasi mara 3 bɛna fara mara 3 kɔrɔma ninnu kan ka olu kɛ mara 6 ye région militaire kura ninnu bɛna sigi kɔrɔn fan fɛ Fada dugu kɔnɔ Saheli mara la Djibo dugu kɔnɔ ani Bouklimo na Dedugu ni marakura ninnu bɛna se ka yɛlɛmani barakama mali sigi fasodenw ma ka taa lankanabaliya warakatali kɔ an y'an kanbɔ Jiro ni Ouedraogo ma ale ye lɔnnikɛbaga ye sorodasi ko kan. Il y avait 3 régions militaires. Fɔlɔ la sorodasi mara 3 le tun b'an fɛ sisan an bɛ walejugu kɛlɛ le la o le kosɔn bibi nin na an kan ka se ka finitigiw ka baara kɛcogo yɛlɛma min bɛ se ka to olu ka baara ka kunkɔrɔta sɔrɔ maajugu kɛlɛ nin kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ Capitaine Ibrahim Traoré finitigi cikada 6 dɔw sigi an bɛ wele ko bataillon d'intervention rapide n'olu ka baara ye ka se ka taa dɛmɛ lase mara minnu kɔnɔ o ɲaci bɛ yen. Nin bataillon d'intervention rapide tɛ ko kura ye sabula Burkina Faso ka révolution ɲɛmaa kɔrɔ Capitaine Thomas Sankara ale tun ye ninnu fɛnɛ sigi sen kan. Bien sûr, puisque le premier ministre tiɲɛ don an ka fanga ɲɛmaa ye révolutionnaire kɔrɔ le ye ani Thomas Sankara kanubaga le ye o le kosɔn ale bɛ Thomas Sankara ka miiriya kɔrɔ bilara kɛnɛ kan min bɛ se ka kɛ kɔjaabi ɲɛnama ye ka se ka an ka faso tanga ka bɔ maajugu bolo sabula a bɛɛ b'a lɔn k'an bɛ waati min na a ka gbɛlɛ lankana ko kan. Nin finitigi daga ɲɛbɔli kura ni ale ka fara fasodenw ka dɛmɛ kan ani yɛrɛ kɔrɔsitigiw n'an ko VDP olu bɛ se ka kɛ kɔjaabi ɲɛnama ye ka se ka maajugu ba ci ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.
bache ko di ala mo gelembe mo gelembe badaya di ala mo gelembe dozo ya di ala mo gelembe jadu di ala mo gelembe dozo ini papa mo be nyongo mo gelembe kabia bamra wele kada mina itajeni mari bota mele kodi ala mo gelembe imra ba itajeni kodi ala mo gelembe dongili la mina mo ganyo la mo gelema sabu mando maremu ke wele itajeni ibariga ke mana ni romete ke na muno bangone fo monsa saka yajiro fo kono be kumane abagaji wele kamari bota mele wele ka journaliste fama wele ka bokoro ka boya ka wase itajini abariga mali kurala Afrique ni VOA Afrique buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la aywa ka fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna halisa aw bɛ malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de mankan na ni waati in na ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka sɔgɔ jɛmukan in na a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na fiɲɛ turukala 102 ntomi kan Wagadugukaw fɛ yen nɔ ntomi ani 4 kan Wagadugukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 0 kan Côte d'Ivoire Abidjan an bɛ sɔrɔ Gawokaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 106 ntomi ni 1 kan Tumutukaw fɛ a b'an sɔrɔ ntomi fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 3 kan Koro a b'an sɔrɔ Radio Uruna kan fiɲɛ turukala 93 ntomi ani 2 kan ne minnu fana bɛ fɛ k'u sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba kan n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka page kan Facebook, Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye sisan ayiwa Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka kunnafoni lasela ye ka bɔ Bamakɔ ale ka sɛgɛsɛgɛli taara se muso sabagatɔw olu ka gɛlɛyaw ma Mali jamana kɔnɔna na an ka lamɛn Umu Sako a furukɛ fatulen kɔfɛ a laɲinina ka k'i sigi maa min kun o de tun ye a furukɛ dɔgɔni dɔ ye ni a yɛrɛ ma sɔn o ma n'o kɛla so bilali sababu ye n'a ka denmisɛnnin ma 5 ye an mɔgɔ fila kɔni de kɔni tun b'an cɛ kun an cɛ tanyana na an donna Firija la bon an kɔni tun bɛ lumu kɔnɔ o lu ko furubalu de ko u fa de t'a dɔn bon kɔni tun y'a yɛrɛ k'u b'an di an cɛ dɔgɔninw ma ne ma sɔn o ko n ka sigi terikɛ dɔw ma u ye na sigi terikɛ ma o bɛ dugu dɔ la yan ko Kɔlɔnkɔtɛ n'o ye mun kɛ ɲɔgɔn kan a bɛ san 4 ɲɔgɔn bɔ mun yɛrɛ de y'a ka ko nɛgɛ bɔ n na a ye n ka denmisɛnninw ka nafolo mun tiɲɛ o de y'a nɛgɛ bɔ n na komi ne ni n ka denmisɛnninw de ka bagan cayara bon ale y'i kan to a ma ko baganw ka ca n ka dɔw feere ka bala ne kɔni dara la a y'a feere ka wari to a bolo a bɔra a ka dugu la na n y'a fɔ a ye n ko wari min b'i bolo i b'a di an ye misi dɔw ye da silama an bɛ taa san a ko yanni an bɛ Firija la wagati min na ko jana anw ka bɔ ale ye dépasse mun kɛ ka anw mɔ segin ale ma k'ale y'o tigɛ ka bɔ a la an ka dɔn k'a fɔ muso cɛ sabagatɔ caman de bɛ degun kɔnɔ a caman bɛ yen nɔ minnu ka hɔrɔnya n'u ka danbe minɛlen d'u la u cɛ ka sɔrɔ o kumaniyalen don u ma denmisɛnw ka musaka fo ka taa se sosaraw ma o jɔlen don ni o bɛɛ lajɛlen ye Fatumata Sise ni ale ka baara tun ye nafɛn feere ye fɔlɔ yanni a cɛ ka ban bi a bɛ jisuma manaw de tɔmɔ k'u feere den kala 4 de bɛ ne bolo ne cɛ fatuli a san 5 de ye ne ne bɛ so min kɔnɔ ne b'a sara ji bɛ don kan ni san nana me tagama ji la ni n ka denmisɛnninw ka don siso kɔnɔ denmisɛnninw bɛ kalan na u kalansara ye ne ye u fɛn bɛɛ lajɛlen o ye ne de ye Awa Sumunu san 54 ale y'a ta kɛ delili ye ne cɛ banna k'an yɛrɛ denmisɛnninw to bolo ne dun fana si kɔrɔbara tɛ foyi mana tun n tun bɛ cɛncɛn baara de la an si kɔrɔbara n tɛ foyi la tun ka kɛɲɛ ni waleyaw ye sariyaw bɛ jamana kɔnɔ mun bɛ muso cɛ sabagatɔw ka hakɛ kofɔ Zambaw Usman Dumbiya juriste don
muso ka hakɛ fɔlɔfɔlɔ ye min ye a bɛ se ka tiɲɛ ta ni cɛ banna k'a to lahalaya minnu na du min kɔnɔ a bɛ se ka to o du kɔnɔ fo ka taa fɔ tiɲɛ tila la wali fo ka taa fɔ a ye furu kura kɛ cɛ ka tiɲɛw a bɛ se ka u utiliser tout comme a bɛ se ka nafa ɲini u la mais a tɛ se k'u feere fo n'a kɛra a yɛrɛ ta ye o tɛ ɲɛfɔ ni tiɲɛ tilala tuma min na a bɛ se ka tiɲɛ tilali demander ni cɛ banna o t'a yira k'a fɔ ko muso tɛ se ka cɛ tɔgɔ garder a jamu n bɛ fɛ ka o de fɔ fo ka taa fɔ a ye furu kura kɛ. An ka dɔn ka fɔ jɔnfɛn bɛɛ ye dafɛn ye don dɔ la muso cɛ sabagatɔ minnu filɛ ala ka latigɛ de bolilen don u kan o de kama u ni dɛmɛ ka kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya taabolo la sabula a caman bɛ yen nɔ minnu t'u ka hakɛw dɔn. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. Ni farafinaka san kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ la belebeleba ye a y'aw sɔgɔ VOA kan yasa ka se ka farafinaka farikolo ɲɛnajɛ manti k'o seli kɛ ni an ka kunnafoli ɲɛfɔli kuncɛlenw ye ka kɔn tulon ɲɛ ani tulon kɔfɛ dolo minnu bɛ bɔ kɛnɛ kan tɔlɔntankulu degeli karamɔgɔw ali tɔlɔntannaw wa an kana ɲina fɛnɛ balɔntana kanubagaw ka ban tolon k'an sewa ni tɔlɔntan damu ye ɲɔgɔn fɛ. Naramara la yirala k'a fɔ ko san o san tasuma jeni o de bɛ kɛ yen nɔ ka kungo jeni ayiwa ko ɲina ayiwa ka a kɛra ɲamana de fɛ u bɛ ɲamana marakafo u kɔnɔna na o de kama VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla Modibo Keita ale wulila ka se ɲamana ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ a kunya kan an ka sɛgɛsɛgɛliw lamɛn. Kungo jeni o barika ka bon kosɛbɛ Nara marabolo kɔnɔna na tilemanw fɛ nka ɲinanta o daminɛna kabini an bɛ waati min na i ko bi dɔgɔkun in kɔnɔna na Ɲamana kominidenw y'a yira k'a fɔ kungo kɔnɔ tasuma ye olu sɛgɛn kosɛbɛ hali bi a bɛ sen na o kama olu ye wulikajɔw sabati walasa ka se ka tasuma in faga nka siga tɛ min na tasuma in bɛ ka walankata hali bi n'a ka bi marabolo kungo kɔnɔnaw la Alikaw Tarawele ale ye Ɲamana sifinnakaw ka ɲɛmaa ye a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ a ko kan. Ɲamana komini na tasuma datugu daminɛna depuis araba tɛmɛnen an ye wulikajɔ kɛ ka taa tasuma in faga ni furabulu ni jiw ye ani bɔgɔ ye toujours asa a ko ɲɛ bɛ ka walankata ka taa fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an tatugu yɛrɛ a donna yɔrɔ min na ani Muruja dugu kɔnɔ yɛrɛ tɛ tɛmɛ 11 ɲɔgɔn na kilo 12 ɲɔgɔn na kan donc nin ye fɛn de ye n'a daminɛna kabini sisan donc vraiment gɛlɛya bɛ don tilema ko la bagan dumuni ko ni kungo kɔnɔ debɔtɔ ko la. Kungo ale ni ji lakanabaaw ka ɲɛmaa min bɛ Nara ni o ye Capitaine Nanbaga Yatara ye ale y'a yira k'a fɔ u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi togodaduguw bɛɛ lajɛlen na minnu ka baara ye ka kunnafoniw di kungo kɔnɔ tasumaw kan kunnafoniw mana sɔrɔ k'a fɔ tasuma donna yɔrɔ min na u bɛ wulikajɔ sabati o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka se ka taa fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to a bɛ dan sira la wulikajɔw yɛrɛ fana sabatilen don an bɛ don min na i ko bi u ni jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ minnu yɛrɛ fana bɛ k'u dɛmɛ walasa ka se ka kungo lakana an ka jɛ ka Capitaine ka kumakanw lamɛn. Nara yan nɔ ka daminɛ kɔrɔn a tilebi a bani a baba baɲumankɛw minnu ma dɛmɛ kosɛbɛ an kɛlen bɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma olu kɔni b'an dɛmɛ kosɛbɛ yɛrɛ de i n'a fɔ matériel minnu bɛ yen n'u bɛ ka tasuma faga i n'a fɔ boîtiw ani combinaisons ani lunettiw ani bidons ani téléphone tasuma donna kungo la sisan u bɛ kɛ sababu ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc ɲɔgɔn bɛ wele u bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan u bɛ taa joona walasa ka dankara la o bɔlen kɔfɛ an kɛlen bɛ ka tɔnw sigi dugu kɔnɔ dɔw k'a ma ko brigade villageoise o kɔnɔ ani bɛ kɛlen bɛ ka an tigɛ ɲɔgɔn ma kosɛbɛ sango an yɛrɛ bɛ Nara ko dɔn basigibaliya bɛ yen kosɛbɛ donc yɔrɔ minnu bɛ yen ni an tɛ se ka se yen olu bɛ k'an ka yɛrɛlɛ ni u ye maa minɛ sisan maa mun ni a dɔnna k'a fɔ k'ale tasuma don o ni faso ta tɛ kelen ye mais olu bɛ hakɛ dɔ fa u b'o hakɛ sara n'o hakɛ sara 100 sara la 50 u bɛ don dugu yɛrɛ ka kɛsi la 25 o bɛ na commune ka kɛsi la a 25 dɔw o bɛ na seliki la ka kɛsiw la o kun ye mun ye ni ala kana kɛ ni tasuma donna kungo la u bɛ se ka jiw san komi yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na u bɛ se ka kɛ taji ye ka kɛ moto kɔnɔ o bɛ se ka taa tasuma faga cogoya min na. Ka kɛ nin waleya ninnu ye marabolo ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ kungo jeni kasara ka bon kosɛbɛ a bɛ se ka se dugudenw yɛrɛw fana ma o kama u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i janto kungo kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye tɛmɛsɛnnamaw ye aw mana tasuma min minɛ aw k'o faga na aw tilala la. Modibo Keita VOA Bambara ka bɔ Nara. Tumutu dugu ne a jatelen don Donko ani Seko
cakɛdaba duniya kiliyatonba ta n'a bɛ wele ko UNESCO ale ka fɛn lasagolenw fɛ bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna na ni waati in na a dɔnbagalajɛw ka fɔ la ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko ni wulikajɔ ma kɛ a koɲa kan k'a bɛ sɔn ko k'a kɛ ko gɛlɛmanba de ye ka tɛmɛ nin bɛɛ kan Alhussein Alaji n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Tombouctou ale bɛ kuma kan an ka kumakanw lamɛn. Tombouctou mun dɔnna UNESCO ka tiɲɛw la farati bɛ minnu kan ni janto ma kɛ farati wɛrɛ b'a kan min ye ka bɔ pepewu UNESCO ka tiɲɛw la ni fɛɛrɛ ma ɲini a ko la minnu bɛ fɛn kɔrɔw kɔlɔsi Tombouctou kɔnɔ ko ni wulikajɔ ma kɛ Tombouctou sen bɛ sɔn ka bɔ UNESCO tiɲɛw na. Parce que Tombouctou ye dugu ye mun bilala a yɛrɛ ma bɛɛ bɛ fɛn kɛ mun ka di ye o b'a yira ɲɛmaw minnu kan k'u seko kɛ k'u t'u jɔyɔrɔ fa. Manque d'autorité. Bi na lakanabaliya kɛra sababu ye bagabagaliwale caman bɛ ka ɲɛsin Tombouctou yɔrɔkɔrɔw ma i n'a fɔ walijiw dayɔrɔ waati bɛɛ mɔgɔkɔrɔ minnu nana bin yɔrɔ ninnu kan u bɛ se ka segin ka n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ o ye Albuhari Ben Assayuti ni ale ye Tombouctou fɛnkɔrɔw kɔlɔsili ɲɛma hakilina ye. A ko b'an kamana gan kosɛbɛ an b'a fɛ ka bɔ an hakili yɛrɛ de la hali UNESCO yɛrɛ tɛ nin bila hakili la ka sabu kɛ Tombouctou yɛrɛ ye fɛnba ye UNESCO ma Tombouctou ka to UNESCO ka tiɲɛw kɔnɔ o ye fɛnba ye Tombouctou yɛrɛ ma. Sariya dɔ taara kabini san 1969 k'a yira k'a fɔ ko fɛnkɔrɔ ninnu kɔlɔsilen bɛ. Tombouctou nous échappe. Tombouctou bɛ ka tilanna sabula Tombouctou ye diɲɛ seleke naani tiɲɛ ye adamadenya ta de don diɲɛ bɛɛ bɛ kule ni Tombouctou cogo de. Et en train d'admirer. Sariyaw talen kɔfɛ ka ɲɛsi fɛnkɔrɔw ma makodɔnbaw minnu bɛ fɛnkɔrɔw nafa dɔn u y'a yira k'a fɔ kulu kɛrɛnkɛrɛn kan ka bila sen kan n'o ye police de protection ye yaasa u ka se ka Tombouctou fɛnkɔrɔw lakana. Ne fɛ tiɲɛ yɛrɛ la lakanabagaw olu de kan ka jɔ ni yɔrɔw la k'u lakana. Pour protéger le patrimoine culturel. A ka kan Tombouctoukaw yɛrɛ de k'u cɛsiri min b'a to Tombouctou bɛ se ka to UNESCO ka tiɲɛw na wa maa si tɛna nin baara in kɛ Tombouctoukaw nɔ la o ye Albuhari Ben Assayuti ka hakilina ye. A ka kan Tombouctoukaw yɛrɛ de k'a fɔ k'u b'a fɛ Tombouctou ka to UNESCO ka tiɲɛw na mɔgɔ man ka château walima conteneur bila misiri kɛrɛfɛ o man kan. C'est absolument interdit. Hakili jigina san 1988 waati la n'o yɛrɛ bɛnna décembre kalo tile 9 ma Tombouctou ale farala UNESCO ka tiɲɛ 745 kan minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ san 2012 Tombouctou fɛnkɔrɔw bilala farati la ka sababuya kɛ lakanabaliya ye. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele fɛ. Diɲɛ kuru kara senantolontan ɲɔgɔndanba Coupe du Monde ɲina san 2022 ta bɛ tan Qatar jamana kan a tɔ tile 5 ka da kan kar nata don novembre kalo tile 20 farafinɛ tɔgɔ la kɛnɛ in kan Tunisie b'a la Tunisie de ye Mali bali ka ye Coupe du Monde in kɛnɛ kan Tunisie jamana bɛ se k'a ka danaya da a ka sɛgɛw kan a ka senantolantanaw ko don minnu bɛ wele Aigle de Carthage kɛrɛnkɛrɛnyana a ka senantolantannaba Wabi Kaziri ka senkola kan Nama Jara VOA lasigiden Dakar. Tunisie jamana forobatolantantɔ n'o ye les Aigles de Carthage ye a ka jalatigi n'a bɛ wele capitaine Wahabi Kaziri hakilina sigilen don hali n'a y'a sɔrɔ diɲɛ senatolantanba in na u ni Faransi bɛ kulu kelen kɔnɔ ni diɲɛ tolantanba ŋanaya b'ale min bolo ka Australie fara kan ani Danemark. Je pense qu'on est capable de sortir de cette poule. On sait qu'il y a la France qui est au-dessus. Ne hakilila an bɛ se ka bɔ kulu in na an b'a dɔn Faransi bɛ sanfɛ nka u fana bɛna tolantan kɛ walasa ka se sɔrɔ Peru ni Danemark fana ye tolantantɔ ɲumanw ye wa ne hakilila a bɛna kɛ kabako ye n'an sera ka bɔ kulu kɔnɔ bari Tunisie ma tɛmɛ kuluw ka abada. Qui est bien huilé et qui est capable, je pense, de vraiment passer ce tour des poules. O la laɲini jɛlen don Tunisie jamana bolo o de ye ka bɔ kulu kɔnɔ
Tunisinkaw bɛ se ka u ka nisɔndiya jira kabini sisan i n'a fɔ diɲɛ tolantanba sen fɛ san 1978 1978 n'u ye farafinna seebaya fɔlɔ sɔrɔ. Irisi jamana fana san 2018 Tunisie ye seebaya sɔrɔ Panama kan 2-1. Kaziri tun bɛ o kulu kɔnɔ a ye celu kelen don. Qatar jamana a bɛ fara tolantan na baw kan Tunisie tolantantɔn kɔnɔ. On représente des millions de personnes pas qu'en Tunisie, dans le monde. Nambe tolantan ke Tunisie mɔgɔ million caman b'an kokoroma dɔn jamana dɔrɔn tɛ diɲɛ fan bɛɛ dɔn wa a ka kan an ka cɛsiri n'i ye jalatigi ye a ka kan i ka kɛ misali ye tolantan kɛnɛ kan ka da kan tolantannaw tɔw bɛɛ bɛ e de la jango sifin u b'a fɛ u ka lajɛ kɔrɔbalenw bɛ kɛwale minnu kɛ wala nin jɔrɔ in kun ye de walasa cɛsiriw ka kɛ. Avoir ce rôle-là de montrer une bonne image. Kaziri bangera Fransi nga a bangebagaw bora Tunisie a y'a sugandi ka tolantan ke Tunisie jamana la kabini san 2012 hali n'a y'a sɔrɔ a ye tolantan ke Fransi duguma tolantantɔw kɔnɔ kabini o waati Montpellier ka cɛlundonna bɛ tolantanw ke Tunisie foroba tolantantɔn kɔnɔ. J'ai vécu 5 Coupes d'Afrique. Ne ye Tunisie sugandi wa manimisa ne ye farafina sena tolantan njɔnjɔn kan tan siɲɛ 5 diɲɛ tolantanba kelen nin bɛna kɛ filanan ye. Et j'ai pas de regret d'avoir fait ce choix. Wahabi Kaziri si bɛ san 29 na a b'a labɛn ka diɲɛ tolantanba filanan kɛ ni Tunisie jamana ye n'a bɛna kɛ a ka tolantan 6nan ye Tunisie foroba tolantantɔn kɔnɔ jɔnjɔn nɔfɛ. Les Aigles de Carthage ka tolantan fɔlɔ kulu de kɔnɔ diɲɛ tolantanba in na Qatar jamana na a bɛna kɛ tarata nata novembre kalo tile 22 ani Danemark jamana cɛ. An ka taa Bobo Dioulasso Burkina Faso kaw fɛ farafina walima diɲɛ ɲɔgɔndanw caman na sirantɔlantan bunakun kan ni Burkina Faso tɛ kɛnɛ min kan a ka ca la bobokaw bɛ Mali walima Côte d'Ivoire de senkɔrɔmadondo o jamana fila si tɛ Qatar kɛnɛ kan. Alidu Ouedraogo VOA lasigiden Bobo Dioulasso a kɛlen don kolo ye ka balan Bobo Dioulasso kanw dara olu fɛ sisan bɛɛ bɛna nɔrɔ Senegali la ka lɔ olu kɔ ka se ka farafina kun kɔrɔ ta. Burkina tɛ yen Mali tɛ yen Côte d'Ivoire tɛ yen an b'a fila an bɛna farafin dɔ la an bɛna sɔrɔ ka taa Senegal le supporter ko Mali fana ye Abdou Dioulasso sugu dɔ ye. Ayiwa an bɛna Senegal le supporter kɛ ale ye wajibi le kɛ ne yɛrɛ ta joueur ba yɛrɛ Sadio Mané. An bɛ Senegal le kɔ an tun bɛ équipe minnu fɔ olu ye équipe ninnu si dɔn tɛ. Alidu Ouedraogo Bobo Dioulasso VOA Bambara tɔgɔra. Mali la Union nationale des associations des supporters des Aigles du Mali UNASAM Mali samatasigaw ka senkɔrɔmadondo tɔn bɛ labɛnni na walasa ka kubu jumal ɲɔgɔndanw lajɛ jabarani na stade Mamadou Konaté la Bamakɔ. Cheikhne Demba UNASAM ɲɛma dankan an y'a fɔ an ka militants ye an bɛ balontan lajɛ Mamadou Konaté la bɛɛ ka n'a ye an bɛ dumuni tobi an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka balontan lajɛ ka baro kɛ bɛɛ b'i ka équipe supporter parce que a b'anw kunna Mali ni Senegal de kelen Mali ni Cameroun de kelen Mali ni Ghana ye kelen Tunisie Mali Maroc ye kelen. Cheikhne Demba ka fɔ la baara caman de kɛra farafina supporter tɔnw fɛ ka kɔn kubu jumoni ɲɔgɔndan in ɲɛ. An bɛ tɔn fila la kelen tɔgɔ ye Association africaine des sports et autres sports o ye AFESU ye an bɛ RIF fana la Réseau international des supporters francophones. Afrique équipe minnu bɛ taa an b'u bɛɛ de supporter Afrique bɛɛ ye kelen ye. An ye réunion baw kɛ an ka instance fila niveau la k'a fɔ mɔgɔw ye équipe min mana éliminer o supporters ka fara équipe éliminer bali kan k'o supporter. Coupe du monde ni an ka dugawu kɛ an ka se niveau dɔ la parce que Europe ballontan bɛɛ africain de munna anw tɛ taa finale la. VOA Bambara tɔgɔ la Alidu Ouedraogo Bobo Dioulasso Nama Jara Dakar Siaka Traoré Bamakɔ a k'an bɛ sini alamisa novembre kalo tile 17 san 2022. An balima aw garisɛgɛ donna kibaru minnu na an bolo ka laseliw kɛ aw ye olu de tiɲɛ ninnu ye an ka jɛmukan in labɛnna Cheikh Thiro ani Sene Munkeyita fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.